ma sourire. Ok. Kasul ka bot. Yo, tu entends si na yala don bisigite mo. Oh, papi banana ko fiano. Como? Papi banana bi boy. Mala. Ne ko ne afo karamo ko ne kan tirum swing ni de tirum swing. Ni ne ko na ma. Aha. Ona na ko taxi dan ma. Hey, ade. Kana so akene. Muna wala. Ba do pere karamo tatidi. New York we junta rege kala. Eso no ma. Ko junta su ko. Kala na so ani papi julie kili. Tirum so jo abimi. Ni tirum so isa mo de na ne ko no ma ya. Me karamo ere du. Karamo ko fana pora. Ambe solution ke. An woke. An ta deni no fe. Suno ni bokela ni kalama. Dele. Ni ta la suma pere ka jugu. Papi bisni wala na wala di. Warbe na kunde. Warbe. Ete se kika warke ka fe kana ne ka barani ko. Ko bake. Telmani abita. Awo. Ne ga tambla so wala jukuli yoro sasa. Itele ade. Jollelo. Keme fla. Ayi keme. Aka bita nga tilde on kwa kela ko. Ai ko. Anya ko ni na soro me se ka deme do mama fa. E ki bwanda la sa ko bake e to ko kura. Ibi saka deme mdumo fone keme fone wo sara. Tanti, Krisi. Ko ba ke? E ma fe. Bondo la sache. Ya dabla ne. Bondo la. Ya dab. Iti shinki te ka marché soro ko kabni dugu de la ko mama na. Ko mobli e do je adon ta bota e be telman bol dabla. Ni ya dabla ni ko mi fa. Bila ko be kale. Ne te hine la re. Ne ara be ka mi soro te ka ne re. Ka dumini songa bo ka nyere. Kuma te ko ka do de ma. Me telman bol dabla. O nyengo o te nyengo ya. Ko mi yugu la ne ka do ni soro. Ke be telman bol dabla ka do yugu ferla. O te nyengo ya. O nyengo te marché. Voilà. A te marché. Non, ni yɛrɛ nga journée bɛɛ tiɲɛ quoi. A ka ɲi quoi. Ne yɛrɛ bɛ ko ke bɛna yugu feere la. O tɛ ɲɛngoya daminɛtɔ ye ko la. Non. Jale do. Ni ma fili tala do ka wuli kana dina bay. Muna. Johnny do. Christine. Christine. Ça va? Ça va, il est bien. Hey. Okari man. Calme mon. Kan fo Ça va. Okari gon. Awa kadi. Ni ya nogoya abeja. Niku. Ni ko me koro. Lame. Eni karamogo kumbe mun texte ndayelo go kumana. Na kon bulu. Sabula o te ko juguye o te kuma juguye. Na kon bolo ye era ka kuna wudi. Togo. Papi. Ko ka papi jonta. Kale jonta. Kale na sura le deni. Na kon bolo o furum son man be gala delle. Hey. Okay. Awo. Naje, nyelaje. E ka ne nyela esa. Awo ne nyebi. Yora nyebe nyela. Mu ba sanfe. Apoli me kele ke me edinga. Kele fe tala de. Ta fo karamogo nyena. I kulo bene kulo da ele kan na mere. Ne dili de bi ka kunu fe tene do, me bi na ni do. Ta fo karamogo nyena. Ko papi, ko be joli kele ka tale papi i kulo bena. Aw bu gagné na fendo ko ni mama so. Fa ga do ko ni docteur. Et puis ne ma yere blanga barala hein. Et puis ne se galuti la fana. Et se galuti la. Attends. Oi se galuti la. Mais be se shenta ko ni. Ai ne ba. Ai anga shenta shengi. Ai idin da sa. Wata ita ta fo karamogo ina kale de tai de kulo bena. Ni na fiati ko ne kan batola. Ha? Ere mo mi de tere kan ne sutura e be ne wo wa. Ne afika teri ko inda bla nya ye kulo chale ni. Ni maya ne kama. Bete mo ko teri re. E fo fana ga do ko ni bi nga bara di le. Hey. Oh de sa ne kulo dala. Na fika ai. A ti gero du suga to ba. Ite bala ko da mata. Kata fo ko karamogo ta e de o. Me de pe wo karamogo ta te de. E ko ko to la na. E ko ko to la. Me mu go la me mu go. Ame sinyo so. Ni son sera. Ikata po karamogo ko abora ko karamogo te e dini. E kulo bana. Okay problem te. Anga na me ki kono de. Ai nyame. Lili anga ta. Duchi lan, liga sera de batola. Ai na se.
Non, t'as quitté Serimu so jugu filɛ. Fo n ka so film min y'a sɛgɛsɛgɛ nin tɛ karamɔgɔden ye o bɛna taa bali pɛrɛdi yɛlɛ cɛ la fu bamakɔ muso a ye sabali sa. Alhamdulillah. Mama baca ngono deh. Dia ngalah kisara. Ala kisara. Ni nana ni resultat ni kerana kau wenzema. Bijannya sa. Ya, mama dulu ya kuku kerana kau wenzenta idi. Ni resultat bola de cembe bangi. Wallahi cembe bangi. Oni ne ce ala be kitan ce gui. Ala be kiti oni ne ce aka haramu ni. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Na wo wallahi ko biga bana de jorobe na. Na bo sara. Ala ka no baya. Ala ka jisma ka ko furai. Ala ka yare ala ka ne kisho ala ka ne do kholo divila. Wallahi ala. Abe kan ko. Amma Allah Karamogo. Muna, nggak kene? University. Semua dong. Amba. Karamogo. Muna la kisara. Resta bora. Ujaranya. Airala kita idini. Oke, iga sebelum flare. Resta bora airala kita idini. Muna. Kami ngatilu. Iga resta dulu. Oke. Kambe kompana waktu bingo. Muna ce. Agak harap dia tadi. Mulai dia tadi. Tata di mai. Karamogo. Kasih dah mulai cuma tu. Mungkin. Fui. Ti. Mana bila? Ai fui. Jom bana. Mau jom bana. Amadu Karamogo sudah bukan apa nama. Jom sudah bana coba bana mesa kasih. Woi papi lah sa papi farko so. Karena nanti suka kasih kere. Dia bana waktu tu dia kasih lagi ni. Papa cuma nane. Okay. Karamogo. Okay. Ala ka chemba ke wallahi ala ka chemba. Wala funa suru join dono dele. Ala ka mpesra nanga nye. Mina bila ku sera nunga ni. La ni sila sa. Mo dia. Aba ko ne ali. Foi tin bon ne wona ni churo na. Ni au logo dah. Varan, grand sœur mena de haute maman William. Abena ne awule o. Ka bena. Ka fuglan. Flo mana ko dabla sa. Yan tale sugula chama foko ko ne ka fugulan ka da ne. O ta biere faga. Fuglan so. Grand sœur. Ça va. No. Grand sœur. Ça va alhamdulillah. Ça va. Ama saka do du kono muna. Ai foi. Kon maro duba kun vraiment manne quoi. Ni no kon ni ne ran na ne be nervire ne ra taro jumere bi. Ne kon be nervire duba yere na. Ni a rubotam. Ko flo ko na mbotami. Ambora ci do la. Le te flo ga chefe. Imana bara ni ka dama te sona. Grâce. Koni esigete filo yoro la. Ay ne dum bara kelem na ne sera ko ke. Ay ne dum kalana. Nga diplôme plan ni bolo o ba flo. Diplôme bambulu. Mu arabe tugun. O ba foni do ara ni ngada. Diplôme bambulu. No, ay barako. Era yoyi. Ayoyi ani problem be nyokona ayoyi ani problem be nyokona. Eti so ki bolo de kuna malaria. E sera muso tai. Na fore te so barama. E varan sabalisa. Ne flo al kunu ko be kado kona an be manibura la. O do antara manibura. Manibura ke. Antege be fu antege be. Fuga nyata la fuga ne teke fe. Ay bureti mu pousser ga. Bureti pousser. Alle kum rappel ga chenchen. Jamma. Bara. Aw yoyi abe nyokon ngo chuchu lati. Aw flabe sera muso tai. Ate ka barake. Joma awe palomalo la kare kono ka ba de da awma. Ha? Joma soma. Ere varan. Ha? Iye du da me be boala. Ale ka loise war ne ba sarare. Ti sabal don.
Grazer. Ewa do ha. Na bora flo na bora kalworo la e manega fuisa. Kalworo e nega kalworo do ri do anze warsara. Kalworo abi kalo shekin jirmi yala lela jona asara. Ibi jo ko kalworo. Ite malo ya ko kuma ere fo. Ha? Ere fara e te so barama. Wo yo ye be problem na. Ali wakati la ne bore ka problem do la. Iti sabal. Ha? Grazer chilo bambulo nyefe. Chi bambulo. We mana mama ajogo koloti bara faka usaju ala ka ushashi. Mo ko shita auto na kwa ba de dama. Dusu kuntan. Jani sabali o sabali bagata e die janga sabali adama denu yo anga sabali ala o sabali bagata e die mami sona munu ne sabali ma ne kale na ore ta e die adama dio anga sabali mami mana ke setigi ba e sabali ni alama sedi mogo mi maiga sabali sabula sabali bagata de die no de bangati mogo silabada banga mimi alala o bangati mogo la de ngomune la unti sabali alami yaunda ala sabali lendo adama de anga sabali anga sabali ala Johnny nga sabali ne zigiri chemogo ne sabali lende do ngo sabula poshiti sabali bo sabali ya sabali Chamila movie. Eche bijara de. Anna tu kwani eche kwani dalangol ka kwani isiga acha ne bile ka orla ti sigo faraga bile de blaka sigo faraga ko ba ga ai no to dabla sache ni ti sigita koi mare ta ni ti sigita ayo ko ba ta dabla billahi ko ma igara ma dianga ni fi ma forgive iba do e ka buen ke me ka I akili buila pim iti na kuma sinima kele wulia idunga sabalde jisma do ni ka ki ko jila ni klale ba foy ne klala o ça fait ne ya fa me fa ko ne laluma ko ite fa ko de fois ko ne laluma mo fiire chama ko sabali ne mo fiire cha billahi kanu ga bara de ba to ne bisiga ko mana ko dabla to ni mla abin alati ne yimi na biya ko bage otoy njoto la ai koko bi jara mu ngala changa cha ko be de bi o to ngene ma fe ngone artiste to tangon to do bo bine artiste to tanne bo to do kwa artiste awo o je nda to ko fiire foni woro dia wona ya to ko fiye ira konta ko jugi bi dongul do da bino ka ba ko do ire nda fiye folo ni ko ba ke ne te fe min do ne be se ke da fiye to godi e ma do no artiste ne kanu baga e ka nda fiye ke ni ya ko nda fiye ngo khoro de sadi ibi fono ke folo la so ka fe ne bura kala be nda fiye wa o nda fiye ke shini me arajo me son duman ka arajo la kanana son ma ordrone da fiye ga da fiye pocho ko ba ke ifamana dongli menu ma ninyo kala I kananga da saka o nyogon duma be aka de ga zimzemele wala iga karabo nya ebio mi kala karamogo so Marchete. ne nana idiga fi mo diano
papi fayi ki ya fino ya fino Dili. E bi abe waati joli ko. papi fale te ya Papi fo kuma bonda la sa dili. E de la ka bu la ka ne ka fino ko ga yewa. e kuli wi o tay bulu kuli ni do mo kama e nani man islam ya mo papi fayi ki ya fino Islamai wa. fino bakati bulu mi ga fino ko Ni ka nga finya finwa fino ko na finwa nga findo no ko ni. No pe. Dili che sabalsa. e bi yere islamai ka so islamai Ai kana kala don to lena sa dili mai bindu sumai sabali. Sabali dili. e na manda e de ma on bulu kama Ki ka dingo kuma blai mamewa. e de papi ni e de papi sina mo ko ma yo ma te ya fino ko on piansa ni kidi sin masaka ko ne ba ko Awa kai. Ubeli. Ne ka finno wala te ka ta. Ta ne ka. kire iflete islamai chente ya Ne te islamai ni islamai. ko de ba bila kuma be Dili obe nya sala. e ma ko mi ga fino ko E ne be shere fenwa. Ite sabali. e sika shine fe Fila sabali ko dili. e sika shine fe ni Dili ni ka sabali. e sika shine fe ni Aka haramun billahi ni ma sabali dili ibita ha. Ibita de. E fega ko ni e gebene. bi ta le to Ni e ni ngi fega ko ni gebene. papi fa bi ta le to Tengi kan tu papi nganda. fa bi ta le to Bo dili tu nganda. wala Tu papi nganda. fa ye ka suwa du de ta le to Ni kan tu nganda. Ebe sata. Aka haramu ebe sata. Ketu ma korba dugala wa. Chete ni ngami be ku jango ka treme. Ima chete foi te songi furu. Ni muso e jamalen dia la ta bile tebe serenyeri. Ni muso be pere te kuna. Te makoro kuna bilahi chobe serenye. E bi shiga wata kana sala ne ka duguna. Chete ni ngami be ku jango ka treme. Ite ni nga dusuka sito no kana. Ba tarama blale. E ka anyara laje. Anyara laje. Ha? Anyara bi ko siruketa kelenga penalty. Ha? Abene te bilai. Aka haram abene te. Ai ne tora aka haram. Nani mesara makale mdonna jenati kala kala e dili. Ala ka chemba nge bilai ala ka besra nanga nie. Karamogo jumɛn? I ka sigiri karamɔgɔ min y'i kalan sigiri la sigiri solo a bila ne yɛrɛ de ye sigiri solo ta n ka telimani na bi ka taa bila bangɔni na E kuba kɛ. ne sigiri solo nana mayamugu ne yɛrɛ de ye sigiri solo ye mayamugu a y'a jɔ gidon la ko telimanitigi ne ye n jɔ ne y'a ye n ko solo dɔ dɔrɔn ne taara bila bangɔni na an sera a ye wari bɔ ka di ne ma a ye n ko n k'a ka ɲi ne t'e ka wari fɛ solo n ko ne ye kanu kojugu Kuba kɛ. han Kuba kɛ i ka fɛn i ka ko bɛɛ lajɛlen kun ka di n ye nka san min yɛrɛ bɛ n'i ka ko tɔ bɛɛ nege bɔ n na o de ye nkalon tigɛ. ɔ i bɛ fɛ ka fɔ ne nkalon tigɛ E ni ala cɛ mɔbili hakɛya min bɛ solo bolo zingiri solo ka yɛlɛ e kɔfɛ tɛ Kuba kɛ sabali sa. ɔ o tuma ni mobili caman bɛ adamaden bolo o kɔrɔ b'a yira o tigilamɔgɔ ka fisa moto ma wa Zingiri solo tɛ telimani ta sa Kuba kɛ. cɛ sabali sa i b'a dɔn kun min y'a bila telimani ta la wa sadi sigiri solo yɛrɛ de yɛlɛla telimani kan ko k'a bɛ telimani bɔra ale ma yɛlɛ a kan komi olu ye mɔgɔbaw ye n'olu tora ka yɛlɛ telimani kan mɔgɔ tɔw b'an kanu terima faamu de mɔgɔ mɔgɔ ye sigiri solo ye ne ka moto kan sisan e ni ala cɛ o bɛ n'o ye ne ye dɔrɔn o tɛna fɔ ko telimanitigi ko na wa i kɛlɛ t'a fɔ wa Kuba kɛ. ɔ Nka hali ni ko in kɛra Tiɲɛ cɛ mɛ e tɛ ne ka hɛrɛ fɛ. cogo di E bɛ ne ka solo ko dɔn solo ka di ne ye ka se hakɛya min ma e b'o dɔn. n b'o dɔ kɛ E ye solo ta i b'a dabɔ kama sa ka na tɛmɛ yan i b'a fɔ ko siraw tiɲɛnen don walasa ne ka solo ɲɛda ye. Yarɔ ne ka ko man bon e bolo kosɛbɛ. i b'a dɔn ha hakili ye nin ye koyi mɛ n tilala ka miiri tuguni maa b'a dɔn quoi ne munumunu n'a ye kosɛbɛ dɔrɔn mɔgɔw bɛna minɛ kari kɔnɔ ne yɛrɛ tɛna se ka taa bila bilen o de kama mɛ siɲɛ wɛrɛ ne y'a ta n b'a fɔ ko amutasiri bi dɔrɔn kan min munumunu n'a ye ka na n'a ye f'i kɔrɔ e yɛrɛ b'aw fo o la n bɛ sɔn ka taa bila Kuba kɛ walayi. sa a sɛbɛn den m'o k'i ye Kuba kɛ kɔni i tɛ ka n nɛgɛ dɛ. ni tiɲɛ tɛ ne sera ala ka na si di yan n b'a kɛ walahi caman ka bɔ Nka Ido ko kelen b'i la kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o de man di ne ye o de man di ne ye abada i ka diɲɛlatigɛ ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ. e kɔni don o don ko dɔ bɛ na mun man di e don o don ko dɔ bɛ na mun man di e mun fana man di i la bi tuguni o Kuba fɔ n ye. kɛ ni ma tiɲɛ f'i ye walahi i bɛ wari di dugu ma k'a ka tiɲɛ f'i ye. o ye tiɲɛ Kuba kɛ e b'a dɔn e bɛ duguba de kɔnɔ kɛlɛ ka di e kojugu. E ye o ye e ni mankan bɛ ka bɔ fan dɔ fɛ ka na Kuba kɛ o man ɲi dɔ b'i ka kɛlɛ la. cɛmɔgɔ ne bɛ ɲininka o ne fitinin yuruyari k'a ta yuruyari kun a n'a kun an dafɛ dugu bɛɛ ka taa fɔ aw ka dugu la n'o ye natufilen ye cɛ jumɛn delila ka ne bugɔ fɔlɔ e delila ka ne fila ye ka ne tɔnna dugukolo la fɔlɔ
e ma me ko kubake bi da cela ti wa na furu ko kubake ngi bi kubade ke billahi ne kaba ko min da ce kwa ha billahi ni manu ko ne na to la ala chu bi bolo ni munu ala ni no mai na do da bla na nga sunguru ni ko la ngo dab ma to ne kele moro tienda ebe na do mi ngamo ado a me chukodi e de la ka joye ne koda bo sisa ni double ne ka kelela billahi folo ha nene kunye man vi bugo igme kle wolo bla de ga sono ko la ti wulga jo ko bage chendo ye kele la wara de chendo nga dala mai mana se kola togo ibe beni do no fana be se dola ni ye le kubake ti beni mashi mambe se ka kibine tonda ni mogo ile tonda ha e chemo cha dabla sa ko bage ne goni ne se mi bilas ki nyebe ngone tore du ben ala chene ngo bilal ne ga maga to ka di chugo minne ha ni ko kibise karate le ne ko ndise karate le me bilal ni suro ki mine ko le mo ko ay sa mila ay sa jaro nya fi ni ki mbay sa ki sa che o ma ngona ko ti ko do dabla sa che e fona mo na ga mo ma fiye ha zigiri chomo hache bas fete alhamdulillah amma akela clip la re bas de amma ma an bara cha mo ta karamo ro bi marché te che kana ilan se ka de billahi kana ilan se ka yike sabra pusa ba se ko ma che ne ba zigiri chomo da fe na fofu te manga anga nyongo nefa e ka sala ko ba ke ta la sa ai shema ko to ne afoni ngwa kana se karamo ko ka ro la ble amalika kuma me safe ni tigale ni na abomono yafo ko ni tigali burana wallahi kibi tiga wala ko sandibila e bi ni joka client ni ngali ne ra sigle ngina ay ngobe ko hey anga nyongo boy ya famo anga nyongo boy sabali anga nyongo boy elle cha anga nyongo boy billahi ni tabola ni mi tabola bi ka ko tiga itabola na che ki joba e ka mako na na debo to ngene bala ka kar nyina wora ne yaro ha ya famo anga boy ya me na che bi ngi la na changa nyongo billahi anga nyongo mako ay kala mako na haram ni mako ya ka sabali derke billahi che derke giga sabali bay Kardena mana kola ha chewle mo ko sache kardena mana kola ha efsene la nefa hali mami de efsene ha sabali ebi se mo ko na fina to nefa akai sa wallahi akai hay ne che e ka ko akai ne deli de ki tigeda idu suka mina gada e ki tigeda idu suka ha tigeda idu suka e era to ko na to badra badra sajaja badara sajaja Allah aliyu sayidina aliyu Allah sajaja badara sajaja Allah aliyu sayidina aliyu Allah ne kwani ma badara sajaja nga e kwani e sajaja nyana fimo ne temo go ma sayidina aliyu e kwani nana aliyu nyana fimo sajaja badara saja wallahi nabi deli kama ne ko ambane nyonde ne bi kama ko da chenga to bala da granga min da bawla ne ko da wallahi ajalanye ya ken kama ajalanye no defa finyana wallahi na ko nan ngona wara kon zira nan nyo zira karamo ga dena do do e ba ko karamo wallahi ajalanye ya ken kama ajalanye alaki ni mando dibinu bare wallahi ala kanto nyoy goy Kumage. Inta kika samana to. Tiga samana. La ilaha illallah.
bota jaja e cheda ka bun foi na la ni grache ko ma ke ni ko de wulle billahi ne nana ne ka wara la ki dabara waga ki kata billahi me padara wele ni ko ni adam le ne daga kise blem na ta bandala ne yuri arkata dimi sen fitini ne o keta ne te binko ka jai be maga de mana kolo papa ka chep il faut ka pusha duru nga wara la billahi la illa jai ne wala ne ben ta shon chena de check fasalenga non patron ni respect de billahi non merci yani daga kisable wandala jala wallahi dobla boy ya mangambala wallahi merci beaucoup Basite. Beni mani fonani patroni ma kono la suna mani ambe beradon nawa yang ora ya masalah ni gini do kumesera walma ga simara la filin pada kap sani ni meni ko nyeda alhamdulillah. La patron. Sigai. Alhamdulillah. La patron. Orang di mana kita berada ni? Ini era karena beneran ini. Medua mini. Do mo fulu sali era ba kono la suna mana be berdo be ko lawa. Ande sani. Ni fana te doi tu mi lo dun komani. Abu komando de lawa. Wow, ya ma kalum dai koi. Bi ya bo ani wo. Alhamdulillah. Saling marahi ini sejam na tu lah. Apa yang betul ya? Yes. Ada orang ibu aku senaskan musuh kerana ibu dulu kadau ibu. Abu? Bukan nazar dulu. Dong ini suruh fana. Alam dah deh. Wallahi saling dulu. Saling di dulu lama kan dulu kan. Sisa serala dah. Anak hidung mana ka dongling ka? Wallahi ininya dongli delaya betul tak? Abo. Wallahi. Ngomong dongli dah ilah spesial ni mak. Abe. Basite. Ma'uman modalnya video bati ma'uman sesuatu silat lele kemudian eno we petaji adone ma'uman kemudian eno we ma'uman diri ma'uman kemudian video bati ma'uman wallahi asal ngaca Folai flana fanavi wallahi toujours pas quoi pour t'attendre ce soir des parties sort de l'amour à qui tu vas faire à qui ce soir c'est la cour de l'amour donnez-moi ton amour tu m'as donné oui nyanyi kalan nyanyi ni be musulman fe bi fɛn kale burle kala Ça aussi c'est vrai. Vraiment do yi jara tienna. Tamsa Wow. c'est pas dire nere
ini anak ke nya sama nya. Abu, kombo. Cina adalah. Ya faham. Kamu. Hukum nila ni hukum ini bersih muda elah. Bari itu alah kena nama dari kamu. Bu. Ya, meh. Kamu problem apa dah? Problem dah lah tadi. Gabisi tu betul. Pasti akan sih. Sali Mauma. Cina kamu. Mauman. Ikan begomli. Bisu gini kan kilo begomli lah. Tadi, wallahinya domuni nana kodi. Bufo. Sali bisi kena. Karamogo. Ite wili ya? Fitiri sera bɛɛ dɔrɔn k'i to. Karamogo. Seli wagati sera o karamogo. Bɛɛ taara k'i to karamɔgɔ fitiri min sera. A y'a tiɲɛ. Ne kun. Mun bɛ n ka kodumani tiɲɛ? O ye mun kodumani? O kodumani wa? Aw bɛ kɛ mun den sugu ye? Ayi seli wagati sera i kelen da lɔ. Seli waati sera aw bɛna silamɛya fɔ ne yan. Est-ce aw bɛna diinɛ fɔ ne ye? Aw bɛ n ka sugon tiɲɛ mun na? Sugon? Aw bɛ n ka sugon tiɲɛ mun na de? Ne ko ayi mun den sugu de? Ayi mun den sugu ye? A b'a ko n'a tɛ ne ka so yan? Ne mɔgɔ siri diya daminɛ tɛ. A bɛ bisu diyɔrɔ tiɲɛ mun na? Mun na? A siri den n'a bɛ sa ta. A ka harama aw bɛ sa ta. Fɛn min y'aw koɲɛ yira Ala la. Ne ye hali ni ne ye n da n bɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ sɔrɔ bilen o. N tɛ nin sɔrɔ bilen o.